Bi araba mai kalo kile woro samba fula ani mugan alini woro au bisimila Tamtam TV jabraninka au ka bamanankan kunnafoniya walawalali kɛnɛ kɔnɔna na bakuruba minnu ye an bolo bi ni o bɛna walawala ko da aw tulo kan o la kumaba dɔw filɛ ka kɛ ni ɲina hijiko ale nasira ye samba fula ani mugan alini woro o hijiden fɔlɔ olu kɔni ye u kunda makan jamana kan ni wagati kofɔlen na an ka jamana pankuru jigiso la ni o bɛ tali kɛ maa 300 alini 42 o ɲɔgɔnna o bɔɲɔgɔnko la an bɛna an da don min kun ka kuma la ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen kulo kan ka kɛ ni fɛn min kɔni ye yɛlɛmali kura min ni o taara ka o don hali bi an ka lakana ko nasiraw fɛ ka kɛ ni fɛn min kɔni ye chef d'état major ya ni o ye an ka fintigilakaw ka ɲɛmaya ye o jɔyɔrɔ o taara ka o di général de division Jean Élisée Dawuma ni wagati kofɔlen na an bɛna an da don min na ko walawala ko da aw kulo kan ka bi kunnafoniyaw olu kun cɛ l'Amérique jamana kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la New York fɛn min kɔni ye Musa Haga Atayɛrɛ ale an ka ministre min taara Mali ka yetaw ni ka taa olu kɔni kɔkɔrɔma dɔw ka o la fasa kosɛbɛ fɛn min kɔni ye an ka tungako o kɔni n'an ko o ma nanzarakan na ko migration o kɛnɛ kan fɛn min kɔni ye États-Unis jamana kan an bɛna an da don ninnu de la ko walawala ko da aw tulo kan ninnu de bɛ an bolokɔrɔ bi aw ye aw dan ka se maa 342 olu de ye o sen bɔ o kɔnɔkɔrɔ bi Bamakɔ faba kɔnɔna na ka o kunda makan jamana kan ka kɛ ni silamɛya jɔsi duruna o baaraw o lawaleyali ye ni o ye hiji ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la min kɛra an ka jamana ɲɛmaw olu ka yamaruya ale ni u ka mara o kɔnɔna na Bamakɔ an ka pankuru jigisow la o nasiraw fɛ ka yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni an ka ministre min ka baara bɛnnen don sirabaganko ni tagani ka segin baaraw ma ale ni ministre min ka baara bɛnnen don fɛn min kɔni diinɛ ko o ɲɛnɛbɔli o bunakun kan olu kun bɛ nin yɔrɔ kofɔlen na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka u ka dɛmɛ ale ni u ka nimisi wasa ka o ta ka o ɲɛsin an ka hijidenw ma ka yira k'a fɔ ko ɲina san kɔnɔna na 2026 ɲina hijiden minnu bɛ bɔ Mali kɔnɔna na ka taa hiji la o bɛ tali kɛ maa 2000 ɲɔgɔnna o bɔɲɔgɔnko la olu de kɔni semina ye fɛn min kɔni ye hijiko nasiraw fɛ fo ka taa se lasigiden min bɛ Arabi Saoudite Mali tɔgɔya la o yɛrɛ fɛnɛ kun bɛ kɛnɛ kana na ka taa ni baara ɲuman silamɛya nasiraw fɛ ka ale lawaleya o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ hali bi lakanako nasira fɛ ka kɛ ni yɛlɛma minnu ni olu donna fɛn min kɔni an ka finitigilakaw ka baaraw olu taaboloya la ni wagati laban in na ka yira k'a fɔ ko an bɛ wagati min na i ko bi fɛn min kɔni état major général ya ni o ye an ka finitigilakaw ka ɲɛma sira ye o talen bɛ bi ka o di général de division Jean Élisée Dawuma ni wagati kofɔlen in na ka kɛ fɛn min kɔni ni makodɔnne min bɛ an ka wolomasiri tabaw cɛla ko ale yɛrɛ fɛnɛ bɛna a ka dɔnta ale ni a ka se ko ka o ta ko o fara an ka fɛn min kɔni ye cɛdenw ka kɛlɛkɛdagaw la walasa fɛn min kɔni hali bi lakanako gɛlɛya min ni o bɛ Mali jamana kɔnɔna na dan bɛ se ka sigi o la cogoya min na lakana o ka sabati Mali ale ni a fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko fɛn min kɔni général de division Jean Daoud Élisée ale kɔni bɛna a ka baaraw ta ni ka o kɛ an ka furancɛla fanga ɲɛma général ye Assimi Goïta ale ka mara ani a ka yamaruyaw olu kɔnɔna na o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ l'Amérique jamana kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la New Yorkkaw olu fɛ yen nɔ an ka ministre min tɔgɔ ye Musa Haga Atayɛrɛ ale kɔni taara ka taa Mali ale kun kan ko kuma ni ka o fɔ darajɛ kɛnɛ kan ni an ko o ma ko forum d'examen des migrants international ni o baaraw kan ka taa ka o kɛ fɛn min kɔni ye mɛ kalo tile 5 ka taa bila a tile 8 o la o nasiraw olu fɛ an ka ministre ale kɔni taara a jɔ kɛnɛ kan min na ni a ye Mali ka hakilinaw ni Mali ka yetaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jamana ɲɛmaw ka laɲini min ye an ka tungarankew ni o ye maa minnu bɛ bɔ jamana kɔnɔ ka taa fɛn min kɔni dayirimɛ ɲini na jamana kɔ ka olu ka lahalayaw ka se ka olu kɔkɔrɔma don ale ni ka wulikajɔ ni dɛmɛ ta ka u sɛgɛrɛ walasa hali ni u bɔra Mali kɔnɔna na ka taa jamana wɛrɛ mun kan u ka se ka u ka baaraw ni ka olu kɛ ka u ka hakɛw ni ka olu sɔrɔ u kɛcogo ɲumanw olu nasiraw fɛ ka fɔ fɛn min kɔni u ka lakanaw u ka se ka sabati ni u ye hali n'a sɔrɔ ni u tɛ Mali dugukolo o sanfɛla la tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ farikolo ɲɛnajɛ ko nasira fɛ an b'a fɔ ko Mali ale bɛ ka labanw kɛ ka a jeniyɔrɔ fin kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka farikolo ɲɛnajɛ nasira min bɛ yen nɔ ni an ko o ma ko taekwondo walasa ka se ka o don ba la o nasiraw fɛ fɛn min kɔni fédération malienne de taekwondo o ni ministre min ka baara bɛnnen don farikolo ɲɛnajɛ ko ɲɛnabɔli o bunakun kan anw fɛ yan nɔ Mali kɔnɔna na olu kɔni bɛ ka labɛn belebele ni ka o ta ka o kɛ walasa ka u yɛrɛ sɔgɔ ɲanda ale kɛnɛ kan ɲanda min bɛna kɛ taekwondo ale kun kan ko kuma na farafinna jamanaw olu ni
ni ɲɔgɔn cɛ min baaraw bɛna ta ka o kɛ mɛ kalo tile 30 ka taa bila juin kalo ale tile 2 la san 2026 o kɔnɔna na o na sɔrɔ fɛ k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye baaraw olu bɛ ka ta ka o kɛ fɛn fɛn ni o bɛ se ka an ka nin farikolo ɲɛnajɛ in kɛbaga maaw ka olu dɛmɛ u ka fɛn min kɔni ye nin baaraba in ni ka nin ɲɔgɔnnaba in ka a labɛn bɛna kɛ Mali la a bɛna kɛ du 30 mai au 2 juin mai kalo tile 30 ani juin kalo tile 2 ni Ala sɔnna ma Mali bɛna championnat d'Afrique accueilli dugu minnu kan ka na championnat d'Afrique in participer o ye dugu 48 bɔ ɲɔgɔn ko sinon a bɛ sɔn ka yɛlɛ o sanfɛ taekwondo tɛ discipline denni ye Mali la an ye jɔnjɔnw caman sɔrɔ n'o ye double champion du monde ye n'o champion ye Daba Modibo Keita ye an ye champion d'Afrique sɔrɔ ka tɛmɛ an ye champion des Jeux africains sɔrɔ ka tɛmɛ n'i y'o olu bɛɛ résultats ta k'a lajɛ a ka kan Mali ka se ka nin activité ba in boloda pour que an ka résultats wɛrɛw kɛ ka tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen kan. Ni bɛ dasigi aw ka kunnafoniyaw la Tamtam TV jabaranin kan an b'a fɔ ko aw ka aw sɔgɔlen to an na wagati wɛrɛ ale ni a nataw la kunnafoniya ko nasiraw fɛ an b'a fɔ ko aw k'an bɛn wasalam